Balimao an kuma très urgent. Balimao mbeka kuma au fe oromina bi. Segu takasra bloqué pas de dou. Ko jatke wale mogo ani Mali surasu ku karle me nyogona. Malien armée malienne ani bina jaraka mogo ku karle me nyogona segu takasra la de. Anga soutien be Mali armée ala ka seba di armée malienne ma. Mbeka kuma au fe oromina tuguni malien Kaitaka sira fana tuguni jatike wale mogo go kube ka taki wɛrɛ fana kɛ yɔrɔ la armée malienne fana ko k'ale victoire kɛ Segu fanfɛla yɔrɔ dɔ la an bɛna image yɛrɛ la sisan an bɛ jɛ ka image lajɛ nin ye Segu taga sira de malien Adalo Segu ni Bamakɔ cɛ tinko ni dɔrɔn u bɛ de ma ka mɔlu bɛ jeni aw tulo tɛ cɛ kumakan na Adalo Segu ni Bamakɔ cɛ tinko ni dɔrɔn u bɛ de ma ka mɔlu bɛ jeni ni an ka mɔgɔw de ka filmeli kɛ mobiliw jɔlen bɛ sira la ayiwa ko u ye mobili dɔw jeni dɛ n t'a dɔn citerne de don fɛn fɛn don aw ye citerne filmer n y'a fana ka citerne filmeli dabila hali ni citerne donna Bamakɔ kɔnɔ munna aw b'o yira k'a fɔ ko citerne dɔ donna Bamakɔ kɔnɔ c'est chaque fois n'a y'a yira ko Mali ye citerne sɔrɔ chaque fois jatigɛ wale mɔgɔ bɛ taa tiɲɛni don adamadenw niw bɛ bɔ n'aw sera ka citerne bɔ Côte d'Ivoire ka don Mali kɔnɔ aw y'o kɛ sutura la sa aw ka foyi tɛ kɛ n'aw ma taga mɔgɔw ni bila danger la ou bien aw bolo ko ye ko wɛrɛ de ya aw de bɛ citerne filmer kuma bɛɛ vraiment an ka armée ni baraba kɛ u b'a filmer de dɛ a vidéo dɔw yɛrɛ filɛ je pense que je dois avoir la vidéo u b'an ka citerne filmer de a dontɔ la a vidéo dɔ kan ka sɔrɔ ne bolo je pense que a vidéo dɔ nin y'a vidéo dɔ de ni ma fili a y'a lajɛ a y'a lajɛ bon aw ni ala na kɛra cɛ u ye nin filmer kunu bi attaque kɛra chaque fois n'u ye citerne filmer o dugujɛ jatigɛ wale mɔgɔ bɛ sira kura wɛrɛ ta tuguni aw b'a to na aw bɛ taga minnu bila sira la mɔgɔ minnu bɛ filmer kɛ aw kan k'olu minɛ k'u don kaso la de bilahi talahi mɔgɔ minnu bɛ ka n ka citerne filmer aw kan k'a bɛɛ don kaso la ninnu yɛrɛ de minnu bɛ ka n ka citerne photo yira de ninnu yɛrɛ de ye jatigɛ wale mɔgɔ ye ninnu de bina ka complice tɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu b'an ka citerne aw b'an ka citerne filmer mun de la a ye citerne minnu yira hali citerne ninnu jatigɛ wale mɔgɔ bɛ se k'i ɲɛnɛ to ninnu na aw de bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw tɔ la futine ka kɛ an ka chauffeur ka k'u faga mɔgɔ minnu bɛ ka nin baara kɛ u kan ka minɛ de minnu bɛ ka nin filmeli kɛ u kan ka minɛ de u bɛɛ bɛ Bamakɔ kɔnɔ pourquoi u b'a filmer n tɛ manamana ko ya jatigɛ wale mɔgɔ ye kuma bila aw ni an ka jango kuma fana lamɛn ni ma diya ne ye quoi wallahi depuis ne ye nin filmeli ye kunu ne jatigɛra n ko wallahi a kɛra dɔrɔn mɔgɔ ninnu ye message bila u ka message filɛ jatigɛ wale mɔgɔ ka message je pense que a kan ka sɔrɔ ne bolo yan attendez une seconde là n bɛna jatigɛ wale mɔgɔ ka message kalan an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ voilà u ye message jumɛn de bila u ko k'u ye embuscade bila an ka sɔrɔsiw ɲɛ a filɛ nin yɔrɔ la السلام عليكم ورحمة الله. أمبلا من يرجع من برز اللقب بازيكا. أمبلا مجاهدون جماعة نصرة الإسلام والمسلمين وكويا كاميني ويجان دم مالي ميليتيرونيا بموقع أن يستيقون يوغان شيبدي ولدنا. نيغا بني ربي الآخر كلي يكون انتو هجرة سامبا كلي كمتاني بيناني أن ولد الله le 1er octobre 2025. والله أكبر والعزة لله. Voilà. Mali armée ni ye jatigɛ wale mɔgɔw de mankan mɛn tan. Mali armée fana ka victoire la je pense que dɔ fana o fɛn cɛ an k'o fana lamɛn. Assalamu alaikum ka fɛn information analyse kunnafoni ko fɛn min kɔni Kidal mara la Mali sanfɛ kɛlɛcɛw kɔni ye gosili kɛ kun marifatigiw ka mobili saba la ka tasuma wula la kunnafoni ka fɔ cogo la. Voilà. Mali armée k'u ye jatigɛ wale mɔgɔw ka mobili dɔw détruit. Combat kɛni bɛ ka kɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi combat ba de bɛ ka kɛ Segu taga sira la. Voilà, combat de bɛ ka kɛ. Chaque fois n'u y'an ka citerne filmer ni Mali citerne donna a y'a kɛ sutura la. Il faut pas exposer les gens. Chaque fois n'a y'a kɛ an ka sɔrɔsi dɔ bɛ faga.
anga civil do be faga embouteillage be créer en somogo be segu ne re me ka kuma fa ne somogo chama be segu yan fan nfe ne na metro ne jari be tege vraiment avec la mogo ka vivre la danger la quoi ay ni ko ndabla wallahi avec ka kina fo cheya de do why kaba aw mokibo aba mokibo jone la avec nga so avec nyaku ko confin dia ko be avec nga mogo bla vide bla danger la ko be ka mokibo fengana ne aw cheya ta na bi yoro gina ka tomne ay bo mogo dala ni nkundi avec nga soferu be ka vivre la danger la eni mogo sera ka doni siterni ay to sutorani na anga isasinu soro sutorani na mais arma dibiere exposé kuma be ha aw nga siternu filmer pour quelle raison mogo mun be ka siternu filmer ben men kale ala la nunu ya nabi ga mogo di ou te mali fo tala fo takra fe ou te soferu fe ou te ali fenga fe arme malien fe parce que avec nga mogo exposé di nu mata mali soro su filmer ou beta fin doke mogo nunu fle uga fo kali kayita ka sarla o be ka taku ke ali bi mogo parce que na yan dugo soferu nu be ka bok padi barka do malla chuga mina ou be ka bo duguma sranu de fe ne ba sekere don ne ere don maga don ne kuma ko jatike ne ere don maga do be siter ni bolladi o ne kuma na o ko segu tungara ko wallahi billahi ko ne te segi ko ne te do alable no ngo mungara ka ale mobili boli qualité do ke billahi kale kumeni ngasa kale nin kumeni ngatika ko on ni mali sorosu be nyogo fe u kume ka do nganya ngonadla u mu tle straba ere fe kana de ko sorosu ka convoi munu kume nga mo parce que sra o kacha u bola ni sra wera udi Cameroun éviter au bekayun mais ne bo kalama est-ce que ne o fo réseaux sociaux ka ne mo fo awde a be exposé katla ka siterni borofo ko boro Côte d'Ivoire bi bo ay Côte d'Ivoire to min boda video ni fona ko siterni boro Côte d'Ivoire kana mali kono awa yesa jatke wale mo beta Côte d'Ivoire sera be contrôler damnesa awde ke Sénégal anga siterni dama boro Sénégal kana ayo ke tegere fo ko bo mali telila ado ne kulula ngabe erreur la nya fa do ate mogola me auti fendon jamana be mogo munbulo ti foi do te foshi kalama ou te se ko stratégie tout bolo foi tout bolo kungolo tout la mo unu nyogona su de flene mali flene mogola ngolo de buluta est-ce que ni tiki kanga nga siterni filme tan chokala ni mena dega mi do mali kum ali siterni joro ayabo muma ira ela kala jole ba moko kono ko bina jaraka mogo te ta table la ba moko kono e be metla ko filme ko joro bo quoi ko bora Côte d'Ivoire ko siterni bora Côte d'Ivoire tout le temps au de ke nanga sorosu wula hal nanga sorosu daji tu ba fo ko daji tu ya fe nanga sorosu wula be ka tasram fo ba fo ko sorosu fle ku na ta ya fe aw de ka bara no ya bina jara bolo bi abenala che ameni bela anya ye ko carburant crise u fona be tout ça c'est segu ta sra tegele no de segu ta sra tegele net carburant crise u fona be ne nyonodi ayere kala je ne nyonodi anyate ne carburant crise ba de be ça mega kuma foro na attaque be ka déclarer fambe mais ambo o jabi résultat voilà anye information do fana soro de ko mokti tribunal mokti tribunal président ko o muso ko fana sara segu atakina ko ataki mi kera segu mais ce n'est pas confirmé d'abord voilà que l'épouse du tribunal voilà l'épouse du tribunal de Mokti est décédée. Le juge Théa et les enfants du président, plusieurs passagers ont été sévèrement touchés. Oui, mon chama faga ko fagali kera de ntendo wala de fagali kera parce que aw de bora ka usigi réseaux sociaux ka kanga fait filmer aw de yeo ya be kanga fait filmer ko ira réseaux sociaux munu be ka filmer li ka bla réseaux sociaux ka olde be ka bina jara ka bara no ya bulubi a benala la krache aga ta tuka ka take munu me anga siter mun filmer ni fona olde ka bara ini kuma be flo nyakoro donc ni information de kumbe angene ni information soro de ko anga jiji vraiment ko Mokti jiji fenge ko voilà ko o muso sara moko chama kani sara anya me ko moko chama ba de sara ame do kay munu sara ala ku daro nya uyan ko kitena ala ku noya donc information min kan kuma bulu ka nya fo nyana par rapport à ça attendez mais ni appel ni do soro ka mana la je nga aradar do be ka fendo chi mango fara la je quoi voilà donc aradar ya ira ka foko ataki be sina ala me orona ko bi ko mali surasu nube ube ka ataki yere de la samno donc peut-être chini amena bonu jabi wara ku fana ne kan nga soutien be armée malienne keni voilà donc uye image do ira ku ye mali surasi do faka bentelo lu ira quoi
o ye Mali surasi do faga dɛ, u ye mun fɔ dɛ, u y'a ne y'a bɛ image dɔ la ne kɛn tɛ n'o partager. A bɛna fɔ attaque in gɛlɛyara kosɛbɛ. Jatigɛ wale mɔgɔ ninnu bɛ ka fɛn dɔw yira mais n tɛna n da don o la kɔla. Donc an ye information min sɔrɔ ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Malien bi o de ye nin ye. Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la. Aw bɛ Sendwave application. Attendez, Mali surasiw ko k'olu ye zakati delila ko minnu bɛ taa saraka deli mɔgɔ la ko zakati delila ninnu k'u taara o mɔgɔ fila ko k'o faga. Ko ye zakati delila mɔgɔ fila faga. Ko jatigɛ wale mɔgɔ minnu ka mɔgɔ min bɛ taa zakati minɛ mɔgɔ la k'u ye mɔgɔ dɔw faga Segu mara yɔrɔ dɔ la. A fana Mali armée a ye minnu faga aw photo yira n na dɛ. A bɛ ka communiquer kɛ k'a ye mɔgɔ dɔw faga yan fɛ a dɔ faga a b'a bɛɛ photo yira n na. Jatigɛ wale mɔgɔ bɛ ka bɔ n'u ka image de. N'a ye minnu kɛ a ye bɔ n'a image ye. Armée malienne n'a ye mɔgɔ n'a ye koko k'a ye bɔ n'a image ye dɛ. Parce que preuve contre preuve de bɛ yen bi. Voilà. N'a ma bɔ n'image ye mɔgɔ si tɛ da la. Donc Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre an ka soutien bɛ armée malienne Ala ka barika don surasiw la. Minnu bɛ ka communiquer ka armée tɔgɔ la. A ye to aw ka bɔ ni information jɛlenw ye ani preuve ye. Sinon an bɛ yɔrɔ na ko bi ko ma nɔgɔn dɛ. Malien minnu bɛ Faransi, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger. N'a ye Sendwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo do urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta. Ko fa b'a ka banque information bɛ don. N'a ka banque information dɔ don dɔrɔn aw somɔgɔw bɛ Mali la, Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ m'u ka carte kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange money la sur place. Wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ 1 sara, wari ciko filanan sabanan bada 1 € 99 cents 2 € 200 dɔrɔn o de kun don aw kan bɛn ciao ciao.